Tebanor flebaw folini tanyamba nyeshoma ka yirawla kafo aka bismillah ka don kibaru keneka ka ben December kalo kleta ani sabasamba fla santa ani wolo flama kunafoni bakrubo flani kalata mumbuka jamana nyema sugandi atako flana bna ke libare kaufe ka ben December kalo klemura ani woro natama mamumbu ujanto kalata la ude ya kunafoni jamana duru ulu nyema mundu ujanto minde ni agole ko G5 Sahel be nyogon yula kabe araba ma December kalo kleta ani saba Franci Fabano ye Paris wala saubseka demeuke la dunia kafo Liberia uluka jamana nyema sugandili atako flana bnake December kalo klemuga ani aworo samba fla santa ani wolo fla kunafoni nana di mawfe mumbe ka kalata ulu labe Liberia Cegulu mu sigilindo ka kala tala be Liberia jamana kono u ya yira ka fo jamana nyama kala ta ko flana u kan ka bulura ka be December kalo kle muga ani woroma utun ya fo ka be ke November kalo kle wolon vla langa o ma seka ke u ga dulanti la korono George Weah alini mamu bina koda nyon kola o ye jamana nyama ka danga e no Joseph Boaké u la Liberia ka u lud ba don bi ka fo u ka jamana nyama kala ta no be talike ta ko flana na u kan ka bulura domina u ka jekulu mumbe kalatala be anyema ale koni akira kunu tarata do ka be December kalo kleta ani flama ka fo jamana nyema kalata ta ko flana una buluda ka be December kalo klemuga ani woroma u ka dulanti la koroba no George Weah ale ni jamana nyema ka danga no Joseph Boaké ale no dubna nyon soro ta ko flana na ni ya jetemine ni ko insumara ka sababu ke abe jakun dama doni bo mamuna na joro flana na kalata no betalike ta ko folola ale tungele no ka wele black kirbulo ma ko nambara nga kirbulo mawko ya ira ka fo utiseka okota balawu ta ko dakrefe jamana nyama kalata ta ko folola o kera ka ben octobre kalo kletama George Weah ne ale Monaco ani Paris Saint-Germain dulanti la koroy wa adela ka jalado soro kerengera la no ye ibay ka fo dulanti la muno nyanati ni an kama ko ballon d'or o bena samba kele keme konoto bi konoto ani duru watima jamana nyama kalata temino ko fo kele ka jatu ke keme saradala ay bisaba ani shigi ananoka nani de soro ay kurutane bla ani doini nyanche kino Joseph Boaké keme saradala o ye muga ani shigi ananoka shigi de soro RDC Congo ka yoro membele ko kase ambe do min ko mi bi kele nasraw fe la kafo demsenu ba kemenani bunyango lu de demseni gelabna mun soro igado kafo balo ere nasraw fe Oninka jeklu mumbi ni ankama Fonds des Nations Unies pour l'enfance UNICEF olu aira bela jelena trata do ka be December kalo kleta ani flama anga anjantu krengrala République démocratique du Congo jamana kono no RDC Congo yi awka la selu konna la yaira ka fo demsen ba kemenani nywana baloko dese bo olu de la wa uteka ka dumni soro ka fa kosobe uka maramu be ni ankama kaza no bu ka jamana tamanje anvan fe ka sababu ke kabiri septembre kalo samba fla santa an woro bingan walo nyonya lendu kosobe aka chani demseni ba keme wolonvla ani bidru nywana yi munun be ni maraina ni baloko dese keleya obo olula kosobe ka soro ni ya ta kala jeba ka fo ka yoro muga ani durube kenya ko fana bo olula sabla ni ya jetemine geleya babi wa airale no ka fo wulika jokanga ke 600 no wala saka se ko olu deme san flat temene ko fe wi munke kelela yenka olu ko ni mago be deme la kosobe no kazaye wala aira ka fo ma million nani ana anokan kelen nyana olu du sigro bla RDC jamana kono kataga ibay ka fo yoro woro la walma kata uka jamana sigida woro la aira ka fo niya takalaje olu de takachani belaje dentai namanye lakana balya be ni bulu dainka jekulu do be olu ko ni kelen do ka faran nyanga onke wala saka demela se mauma wani ya jetimne mamunu fana kelen do ku sigoro bla do be ka la nyini ke kana uka yoro la don hal na soro basigi ka sabati
fan dɔ fɛ nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛya b'o olu kan wa ni dɛmɛ ma s'u ma a bɛ se ka na ni ko wɛrɛw ye bingani walew wa n'i y'a jateminɛ ni maa minnu fana y'u sigiyɔrɔ bila Kaza in mara la a kɛlen don sababu ye ka na ni baloko dɛsɛ ye Kaza in n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ gɛlɛman don foyi sabatilen tɛ hali kɛnɛya o bɛɛ lajɛlen gɛlɛya b'u u kan wa denmisɛnninw an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ gɛlɛyaba b'olu kan sabula kɛnɛyaso tɛ yen mun bɛ se k'u furakɛ ka se a dan na. Jamana 5 min bɛ ni olu bɛ jɛkulu kɔnɔ min bɛ wele ko G5 Sahel olu ɲɛmaw u bɛ ka ɲɔgɔn ye belebele u b'o k'o kɛ bi araba décembre kalo tile 13 san 2017 Faransi u ka faba la n'o ye Paris ye walasa u bɛ se ka dɛmɛ don jɛkulu in ma a bɛ se ka Banmanju kɛlɛ cogoya min. Ni Faransi jamana ɲɛmaa ka hakilina ye Emmanuel Macron, Mali jamana ɲɛmaa, Mauritanie jamana ɲɛmaa, Burkina Faso jamana ɲɛmaa, Tchad fo ka taa se Niger ma olu bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ sigi dɔ kɔnɔna la o sigi mun ye Allemagne olu ka chancelière n'o ye Angela Merkel ye o bɛ ye a kɛnɛ kan. Union européenne o jɛkulu mun sigilen don ni an kama commission de l'Union européenne o ɲɛmaa o fana bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se dɛmɛbagaw caman ma wa maa 20 bɔɲɔgɔn ko olu de tun bɛ a kɛnɛ kan u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u ka se ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma diɲɛmaaw ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa jɛkulu mun kan ka sigi ka Banmanju kɛlɛ minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ u ka se ko olu dɛmɛ cogo min na bolonɔ bilara bɛnkan sɛbɛn mun na n'o ma se ka sabati kosɛbɛ u ka se ka o gili don ka ɲɛ o fana bɔlen kɔfɛ u ka se ka nafolo sɔrɔ walasa ka se ka nin kɛlɛkɛ jɛkulu in sigi sen kan Saudiya jamana n'o ye Arabu Saoudite ye olu fana kan k'u ka dɛmɛ sɛbɛntiya sabula u y'a yira k'a fɔ dollar wari miliyɔn 100 ɲɔgɔn na u kan ko o di walasa Sahel jamanaw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na nka mun ye lamɛrikɛnw ta ye ani Arabu Saoudite ta ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni tɛna sɔn cogo si la k'u ka nafolo ta k'a di Europe kaw olu tɛgɛ ma États-Unis olu kɔni kɛlen don k'a yira k'a fɔ o wari mun n'u bɛn'o ta k'o di o bɛna kɛ u ni jamanaw yɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen ko minnu bɛ G5 Sahel kɔnɔna la u kan ka musaka mun d'u ma u b'a di u yɛrɛ de tɛgɛ ma wa n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ musaka mun n'o kan ka kɛ ka san fɔlɔ baaraw kɛ olu dɔnna ka ban wa u kɛlen don ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen boloda ka se ka kumaɲɔgɔn dɔ sigi sen kan ni laseliw dɔ kɛ wa Faransi jamana ɲɛmaa ale ni G5 Sahel ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen na kuma ni sigi in kɛnɛ kan. Jɛkulu min bɛ ni a bɛ wele ko Organisation de Coopération Islamique OCI an bɛ don min komi bi olu bɛ ɲɔgɔn ye belebele la Turki kaw fɛ ɲɔgɔn ye min bɛ ka kɛ yɔrɔ kan a bɛ fɔ min ma ko Zerusalem. Kulu mun sigilen don ni an ka ma Organisation de la Coopération Islamique OCI o kɛlen don ka sigiba kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ boloda Turki olu ka ɲɛmaaw ka okumu kɔnɔna la sabula Donald Trump n'o ye Amérique jamana ɲɛmaa ye ale y'a yira a ka laseliw kɔnɔna la k'a fɔ ko ka Jerusalem kɛ Israel faba ye nin ko ma diya maa si ye wa i b'a ye k'a fɔ a y'a yira olu ka lasigiden ka yɔrɔ o bɛna bɔ Tel Aviv ka taa n'a ye Jerusalem o de senfɛ Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ale ye fɛɛrɛw caman sigi sen kan walasa farafinna ani i b'a ye k'a fɔ mun ye silamɛ jamanaw ye olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na jamana 48 olu de ye u ka cidenw bila ka taga OCI ka nin sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan Afghanistan, Azerbaïdjan, Bangladesh, Indonésie, Palestine, Guinée, Iran, Qatar, Kuwait, Libye, Liban, Somalie, Soudan, Togo, Jordanie, Yémen fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ Djibouti olu ka premier ministre ani Malaisie ani Pakistan olu ka premier ministre bɛɛ lajɛlen nana ye nin sigi kɛnɛ kan o la mun ye Comore olu ka secrétaire d'état ani i b'a ye k'a fɔ Oman olu ka premier ministre ka danga fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ Kazakh olu ka bulonba ɲɛma wa ni Uzbek olu ka bulonba ɲɛma olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan Turki olu ka jamana ɲɛma Chypre bani yanfan olu ka ɲɛma Mustafa Akinci ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan nka ale taara ka kɛ jateminɛlikɛlaw de ye Venezuela fana b'o o jamanaw la olu ka jamana ɲɛma yɛrɛ n'o ye Nicolas Maduro ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ u ka nin sigi kɔnɔna la u bɛ fɛ bɛnkan dɔ u ko o sigi sen kan u ni ɲɔgɔn cɛ.
ela k'a fɔ mugu jugu Yemenkaw fɛ u ye mugu jugu dɔ fili mugu jugu mun nana fili maaw kan n'o ye kasoladenw ye o senfɛ ko maa 12 olu de sara wa maa caman olu jogina sanfɛmaaw olu wulila ka mugu jugu dɔ jigin a sanfɛmaa ninnu ka ɲɛmaa o bɛ Saudi jamanaw bolo u ye wulikajɔ mun boloda maa 12 u y'olu de bɔnɛ u ni la maa 80 olu jogina a kɛra bi arabadon ka bɛn Desanburu kalo tile 13 ma u ye mugu jugu jigin yɔrɔ mun na kasoladenw de minɛlen don ka datugu yen yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnla a minɛlen don bamancitɔn mun fɛ an k'a ma ko Houthis u bɛ tali kɛ u ka faba yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye Sana ye n'o ye Yemen faba ye maa minnu n'olu bɔnɛra u ni la caman ye kasoladenw de ye mugu jugu in a yira k'a fɔ a jiginna sani dugu ka jɛ wa a jiginna yɔrɔ minnu na o minɛlen don lakana tigilamaw de fɛ n'o ye polisi militaire ye nka bamanciw ka polisi militaire de ko don wagati min na sanfɛmaw wulila u ye mugu jugu fɔlɔ jigin bi arabadon ka bɛn sɔgɔnɛgɛ kaɲa fɔlɔ o dala gosilen u ka mugu jugu fɔlɔ mun jiginna a nana se i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ in u ka fan dɔ de la yɔrɔ min n'a yɛrɛ kasoladenw bɛ yen wagati min na mugu jugu jiginn'o ka kasoladenw caman kɔni y'a laɲini kɛ k'u bɛ boli k'u to o boli kɔnɔna la u nana mugu jugu filanan jigin u kan sabanan n'i y'a ta k'a lajɛ o ye kogo dɔ bɔ baara la yɛrɛ pewu wa o kogo in yɛrɛ n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ o kɛra sababu ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ wa maaw ye a ye ni bamancitɔnw o kabiri i b'a ye k'a fɔ arabadon u nana ye k'a fɔ nin ko in bɛ togoya mun na u ka maa minnu bɔnɛra u ni la u k'u su ta ka bɔ n'o yɔrɔ la karidon tɛmɛnen maa 26 olu bɛɛ lajɛlen ye Houthis kaw ye n'o ye bamanci tɔn mun bɛ n'o ye Houthis ka maaw ye an bɛ don min na i n'a fɔ sisan nɔ olu ka maa minnu bɔnɛra u ni la u y'a yira k'a fɔ Arabi Saoudite n'o ye Saudiya jamana ye olu ni jamana minnu kelen don ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma olu de ye nin baara in kɛ a kɛra yɔrɔ mun na u ka maaw bɛ kɛlɛdɛgɛ kɛ sigida mun na n'o ye Haja ye n'o bɛ tali kɛ u ka jamana baniyanfan ka taa Akilibiyanfan fɛ kabiri san 2015 waati n'i ye nin kɛlɛ in ta k'a lajɛ maa 8,750 olu de bɔnɛra u ni la maa 50 ani maa 600 olu de jogina a caman fana ye maa minnu bɛ yen n'olu tɛ marifatigiw ye n'an b'a fɔ olu ma ko civil Yemen bi gɛlɛya mun b'u kan i b'a ye k'a fɔ a gɛlɛya diɲɛ kɔnɔ a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ maa 8,4 ka 4 olu de bagabagalen don kɔngɔ bɛ sɔn ko olu de minɛ sabula u tɛ ka se ka foyi ɲɛnama kɛ mun bɛ na ni sɔrɔ ye u ka sigidaw la TV Anwar filɛbaw foli ni tani an b'a ɲɛsin aw ma k'a fɔ an garisɛgɛ donna nin de la k'a di aw ma kunnafoniw nasiraw fɛ TV Anwar sanfɛ ka foli ɲɛsin communauté musulmane de Sufi Welesebugu Cheikh Jibrila n'a ka kalandenw an ka foli bɛ aw ye aw k'an bɛn